يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يما موالي الهوى يما موالية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Ambi masara mani foka abarkada limi sonani ka bi dunia yirana abika ka jabarani su mandila jeni watina jabarani su mini amba fama ko tilenyeta ni doko nyeta tv jem kambe kala flow fe walma jem kambe kala jawfe ni watina jem kambe ni amba fama faso jokene inafo anato be talikenyo anatugomina doko ka wulika joke ka chesuru blasenka ka nyeshi anreka jamana bayma ni oye ba malibai ba maliba yɛrɛ a bɛ se ka wuli ka jɔ a sen ka cogo min na o wuli ka jɔ o de ɲɛnamayali sabatilen o bɛ kɛ ni jɛmukan kofɔlen kɔnɔna na n'i ye jɛmukan yɛrɛ ta k'a lajɛ i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na n'a tɔgɔ bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na faso in a bɛ se ka bɔ bolo la gɛlɛya minnu b'a kan olu gɛlɛyaw ka se ka olu bɔ a kan cogo min na o kama an bɛ to ka wele bila cɛ fara muso kan denmisɛn fara maakɔrɔba kan ani u ka se ka barosigi kɛ o hakilina falen ninnu walima o hakili jagabɔ ninnu olu bɛ se ka kɛ fura ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma jamanaba min ni wa don tɛmɛnenw na ni an bɛ se k'a fɔ a tɔgɔw tun bɛ fɔ ka sababu kɛ a ka empire ye hali ni y'a sɔrɔ nin waati laban ninnu na gɛlɛya caman ye a sɔrɔ jɛkulu dɔ bɛ anw ka jamana kɔnɔ ni a bɛ f'a ma groupe des patriotes du Mali JPM nin ye jɛkulu ye minnu ni u siɲɛ fɔlɔ tɛ nin ye an bɛ se k'a fɔ teleɲɛta kumaso kɔnɔna na minnu ka wulikajɔ ani ka cɛsiri fanga ka bon minnu ye wulikajɔ kɛ waati tɛmɛnenw na anw ka jamana kɔnɔ k'a fɔ ko irisiw u ka se ka na anw ka jamana kɔnɔ walasa u ka se ka n'u ka maguwan fara anw yɛrɛ ka jamana bolomasiri yɛrɛ tabaw ta kan walima an ka jamana ɲɛmaaw ta kan min bɛ se ka kɛ sababu ye anw yɛrɛ ka jamana a bɛ se ka tinti sɔrɔ cogo min na kɛlɛkɛcɛ kunda walima ka taa se u n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw bɛɛ lajɛlen ma jɛkulu min ye wulikajɔba bila sen kan a bɛ fɔ de ma ko groupe des patriotes du Mali bakurubalen na n'an ko a ma ko JPM bi an ye wele bila JPM mɔgɔw ma ka se ka na an n'u ka se ka barosigi kɛ JPM yɛrɛ a ka lahalaya bɛ cogoya jumɛn na bi ni nanzaraw ko a ma ko état de santé a ni mun bɛ cogo jumɛn na ka taa se an ni Rusila yɛrɛ an cɛ bɛ cogoya min na bi olu fɛlɛ ye mun ye o kisa la wulikajɔ tun kɛra JPM mɔgɔw fɛ ka taa Rusila tagama min kɛra da bɛna don o la ka taa se diɲɛ kɛlɛbolo min yɛrɛ bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'o ye fugulanbulamatigiw ye n'an b'a fɔ o ma ko kasike bilen a tirala k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw fɛ k'u k'u ka kuso ni kasaw kuru k'an ka jamana to an ye JPM maaw fɛlɛ mun ya a ko la ni ala sɔnna ma ninnu bɛɛ lajɛlen n'a kɛ baro ye min ni an bɛna nɛn don ni ɲɔgɔn cɛ ni ka walawalali kɛ an b'a jigiya k'a fɔ bi baro nafa bɛna bonya kosɛbɛ kosɛbɛ walasa an ka se k'an da don masalaw la an ye wele bila JPM maa fila ma an n'olu ka se ka barosigi kɛ a ma fɔlɔfɔlɔ o ye Sulemani Tarawele ale ye JPM ɲɛmaa dankan ye o cogo kelen na JPM coordinateur yɛrɛ don Bamakɔ yan nɔ maa filanan o ye sifinaka ye n'o ye Yunus Dukasi ye ale ye JPM maa min yɛrɛ ɲɛsilen don sifinakaw ka lahalaya ma ka taa se jɛkulu min sigira diɲɛ yɛrɛ bunakun kan Rusi la a bɛ se ka a ka yakubayali walima a ka se bɛ se ka yira diɲɛ bunakun kan cogo min na ale bɛ u yɛrɛ sɔrɔ o jɛkulu kɔnɔ nka ni ala sɔnna ma a bɛ n'i da don ninnu bɛɛ lajɛlen na ni ka fɛsɛfɛsɛli kɛ yani an ka taa ɲɛfɛ ka kuma di u ma u ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin teleɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma an b'a daminɛ Sulemani Tarawele la Sulemani Tarawele salamu aleykum. Waaleykum salam warahmatullah. Somɔgɔw bɛ di. Baasi foyi tɛ Ɲamele. Denbaya ka kɛnɛ. Baasi foyi tɛ. Tarawele. An b'a Ɲamele. Ayiwa foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin. Alhamdulilayi Ɲamele an bɛ foli kɛ. Awɔ. An bɛ foli kɛ ka ɲɛsin teleɲɛta ma. Alhamdulilayi. An bɛ foli kɛ ka ɲɛsin arajo ɲɛta ma. Tabarikala.
ɲamele ani foli ka kan surtout e ɲambele ani télé na radio ɲɛmasokulu kana sa baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma an bɛ foli kɛ aw ye ɲambele nin tɛ GPM wele ko fɔlɔ ye a ka nin plateau in sanfɛ ɲambele ani foli ka kan a ye anw dɛmɛ a se ye min ye a y'a kɛ anw ye an m'a kɛ fɛn wɛrɛ kama a y'a kɛ faso in de kama parce que an ɲɛ bɛ an ka wulikajɔ min na an bɛ ka min kɛ fasoko la a fana wulila ka aw ka se fara an ta kan pour que vraiment an ka tɔn in n'o ye GPM ye le groupe des patrons du Mali an bɛ se ka lakodɔn cogo min na an ka baara bɛ se ka lakodɔn cogo min na ni aw tɛ ɲamele a ka gɛlɛn ko kuma dabi ye anw bolo bamananw ko ko ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ a tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ parce que an b'a dɔn ni aw ka wele n'a ka fɛnw tɛ a man nɔgɔn ko an bɛ plateau sɔrɔ ka fɛnw kɛ ka sababu kɛ ko n'a cogoyaw ye mais alhamdulilayi an bɛ ala tanu bi ka barikada ka ala fo an ye bi plateau sɔrɔ aw bolo yan an nana ka na foli kɛ aw ye ka foli kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ye groupe des patrons du Mali tɔgɔ la ni an ka dugutigi n'o ye Gawusu Kuma ye ale sigilen don Mopti n'ale ka bonya kɔnɔna ye ani an ka président ba Lamine Kone ale bɛ Segu sigi la ale ye GPM président ye ka se an ka président d'honneur ma minnu ni ala ye minnu bɛ yan bi ani ala ye minnu minijiw dɔgɔya an bɛ foli k'a bɛɛ lajɛlen ka a ɲini ala fɛ ala ka lahɛra sɔn sumaw ye n'o ye an ka président ba Cheikh Sadibou Cissé ale bɛ fɛn comment dirais-je comment dirais-je yɔrɔ in tɔgɔ bɔlen filɛ kɔnɔ ni Titibugu la voilà ale b'o yɔrɔ in na ye bon ni an bɛ foli kɛ Dramane Kure kama commerçant opérateur économique do Kure ale de tun bɛ affiche an bɛ bɔli kɛ ni affiche ni drapeau fɛn fɛn ye ale de b'a kala ka d'a ma ani foli ka kan ala y'an ka cɛkɔrɔba dɔ miniji dɔgɔya n'o ye Madu Sidibe ye a fana ka fasoko ka bon ni cɛkɔrɔba in tun bɛ tile événement na ka reçu drapeau ni an ka pancarte minɛ k'i jɔ n'a ye a banabagatɔ ala ka hinɛ ala ka a dayɔrɔ nɛma ani an ka cɛkɔrɔba dɔ tun bɛ Banjugu an mago mana jɔ document fɛn fɛn la ni cɛkɔrɔba in tun bɛ si ka document traité ka di anw ma mɔgɔw y'a kɛ dɛ walahi mɔgɔw y'a kɛ se de tɛ an ye sinon an kan ka min kɛ an yɛrɛ b'o dɔn faso in kanubagaw bɛ yen o tuma na ala ye min muniji dɔgɔya n'o ye Madu Sidibe ye ani Banjugu Fofana ala ka hinɛ na ala ka yafa k'u ma minnu fana b'an kɔrɔ yan bi an ka président d'honneur ne ye Cheikh Sadibou Cissé ani Dramane Kure kama ale bɛ Bangonɛ Razel la an bɛ ala deli ala k'o mɛn kɔrɔ voilà an bɛ foli k'aw bɛɛ lajɛlen ayiwa Solo an bɛ i yɛrɛ fo i ka cɛsiri ni ka timinandiya la kabiri kuma in bɛ dɔɔnin fɔ ka fɔ irisiw kana anw ka jamana kɔnɔ kabiri malidenw b'a dɔɔnin fɔ fo kana kɛ a yɛrɛ malidenw ka kanu irisi jamana u kana anw ka jamana kɔnɔ fo k'u na bi an bɛ se k'a fɔ jɛkulu min ye cɛsiri k'a la Mali kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ o ye GPM ye hali n'i y'a sɔrɔ mɔgɔw dɔw tun b'a fɔ mais nka ka fara ɲɔgɔn kan kɛ ka se ka hakilina lancer irisiw kana an ka jamana kɔnɔ u jɔyɔrɔ bɛ an ka jamana kɔnɔ wa kɛlɛ min yɛrɛ filɛ nin ye anw ka jamana da la irisiw jɔyɔrɔ b'a la a kɛra GPM ka wulikajɔ ye an bɛ i yɛrɛ fo Sulemana Traoré k'i waleɲuman dɔn ayiwa sifinnakaw tɔgɔ la Yunus Dugasi salamu aleykum somɔgɔw bɛ di alhamdulilayi ayiwa an bɛ fɛ i ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin télé ɲɛtaa filɛbagaw ma ok aw ni ce aw ni baraji n bɛ télé so ɲɛtaa baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo GPM tɔgɔ la jeunes tɔgɔ la ani an ka président n'o ye Lamine Kone Segukaw fɛ yen awɔ ani Dr Sangare fo Kayi a fana ka wulikajɔ barika ka bon kosɛbɛ jamana ko la an b'a fana fo kosɛbɛ ani an baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ yen nɔ fo Irisi jamana kan parce que an ni Irisi tɔndenw dɔ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an b'u bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ bɛ yen nɔ n'a a ka wulikajɔ barika ka bon jamana ko la an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛɛ ka objectif ye objectif kelen de ye Mali bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na aw yɛrɛ ni ce aw ni ce aw yɛrɛ a diyara an ye an bɛ i yɛrɛ fo Yunus Dugasi e min aw minnu sɔnna bi k'an ka wele jaabi bi an aw ka se ka barosigi kɛ ka ɲininkali fɔlɔfɔlɔ kɛ Sulemani Traoré la GPM a bɛ cogo jumɛn na bi n'o ye le groupe des patriotes du Mali alhamdulilayi ɲameli an bɛ i fo i ka nin ɲininkali na
le GPM va très bien. Alhamdulillah. Nyamele, c'est-à-dire ni ye ko damina jamana kono. Et que iya wuli ka joke. Ala ye sabati do ala ka barka do ala. Ka bi mogo ma dala. Fo mogo nana yu nyela ka kila ka dala ka tuka kon nofe. Nyamele fo lawali ali ka kila ka. Lawali ka ke bela jelen ka kila ka no ye. Ka kila ka na ye jamana in bel lafiya fen fe la bi. An ka wuli ka jɔ in sababu do. Nyamele an bɛ ala fo k'ala barika da. Alhamdulillah. An b'a fɔ la o kuma na an ye baara min daminɛ depuis mɔgɔ tɛ se k'a kuma fɔ an y'a kuma fɔ ka wuli ka jɔ kɛ k'a sabati wa Nyamele nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ diɲɛ ma don o don ala bɛ kunna wolo dɔ kɛ GPM. Alhamdulillah. Diɲɛ ma don o don ala bɛ kunna wolo dɔ kɛ GPM nin ko ɲɛnen kɔfɛ hali diɲɛ ma don o don ala bɛ kunna wolo dɔ kɛ GPM. Sinon an ka hakilina tun ye mun ye. Objectif du GPM, susciter l'éveil des consciences nationales et internationales depuis 2016 pour mobiliser tous fils et filles du pays en soutenant les forces armées maliennes et des sécurités pour le maintien de l'intégrité territoriale et de l'unité nationale, apporter à l'armée malienne l'appui nécessaire pour la Russie, pour former et équiper nos forces armées maliennes et de sécurité. Alhamdulillah. Nyamele anye ko ndam na nini de ka Mali to gɛlɛya kɔnɔ ka yira an ka Malidenw an k'u lakunu u k'u ɲɛ yɛlɛ an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma. An ka ɲini Rusila fɛ an mago bɛ min na bi an ka armée ka se ka u former ka équipement d'u ma c'est à dire ka se k'an ka jamana kuma bɔ a donni kama mɔgɔw ma da la n'a fɔ ko adamadenw ka mɔgɔ ka Maliyɛnw ka pétition kɛ ka Rusi jamana démarcher n'a ye u ka point de vue di an ma o ko la ka an dɛmɛ ka bi don min na ni mɔgɔw b'a la le Mali est indivisible. Kabi o don an y'a ye Mali ambassadeur y'a fɔ an ɲɛna ko Mali tɛ tila ka b'o don Mali tilali ko kuma an bɛ k'a ye de a kuma bɛ ka da de a fɔra anw fɔlɔ de ye Mali kɔnɔ ka fɔ an ka jamana ye an tɛ tila mais o y'a sɔrɔ mɔgɔ si t'anw jate mais o y'a sɔrɔ anw ni ambassadeur bɛ wuli ka jɔ 12 sugu bɛɛ de la ɲɔgɔn bolo an bɛ ka baaraw kɛ an bɛ ɲɔgɔn démarcher kunnafoni minnu bɛ yen an b'a d'u ma o yɛrɛ bɛ kunnafoni minnu u ye fɛn fɔ anw ɲɛna c'est-à-dire n'i y'a image dɔw bila c'est-à-dire n'i y'a image bɔ bi mɔgɔ dabali bɛ ban quoi depuis 2016. o dun y'a Sulemani Traoré o dun y'a sɔrɔ nanzara dɔw bɛ yan nɔ n'o ye Faransi ye a yirala k'a fɔ k'olu tun bɛ k'u seko bɛɛ k'an ye ka Irisi jamana demande o wagati o tuma o ye Faransi ka fasa ye walima Faransi de ka muɲu ye ni aw jigi bɔ Faransi kan ka taa aw jigi da Faransi Irisi la jamana kan. Oui nin don parce que ninnu nana anw fɛ yan depuis wagati min na y'a dɔn an ka gɛlɛya ninnu daminɛna depuis 2012. O 2012 anw ka mouvement daminɛna 2016. O y'a sɔrɔ anw tigɛr'u la k'a dɔn k'a fɔ ninnu tɛ se. U tɛ se hali n'u tun ye san 100. hali n'u ye san 100 kɛ u tɛ se c'est à dire programme wɛrɛ calendrier wɛrɛ de b'u bolo min ni Maliyɛnw ka laɲini tɛ kelen ye. Anw de kɔnna k'u ye k'a fɔ mais o waati y'a sɔrɔ an y'a jate jamana 47 de tun bɛ yan 47 pays étrangers o de tun bɛ anw fɛ yan an ye minnu jate o i b'a sɔrɔ a tun ka ca n'o ye ni anw ma minnu ye mais o bɛɛ bɛ anw fɛ yan diɲɛ ma don o don duguw bɛ ci mɔgɔw bɛ faga cogo sugu bɛɛ la gɛlɛya bɛ ka juguya a bɛ ka taa fɛ mais aw bɛ mun aw b'a sigi ka mun makɔnɔ o de y'a to anw kɔnna k'a fɔ Maliyɛnw ɲɛna he an ka kɔn an ka pétition an ka Russie la wele a donni kama mɔgɔw ma jate mais mɔgɔ caman kɔni y'i bolonɔ bila papier in na bi ka di an ma an ye san 1 ani kalo 9 an y'o de kɛ pétition na Ɲanbele an b'i yɛrɛ fo Ɲanbele don min na ne yɛrɛ jigi sigira don min na ne taara e bolo falen sɔrɔ pétition papier la i y'a enveloppé i bɛ k'a bila ka taa a ka radio partenaire bɛ yɔrɔ minnu na non ɲɛta ye baara min kɛ radio ɲɛta ye baara min kɛ anw ka nin baara in na an tɛ se k'a fɔ k'a se alhamdulillah o kumana GPM don dɛ mais ni aw fana tun tɛ an sera yɔrɔ min na bi an tun tɛ se Ɲanbele a bɛ fo alhamdulillah ayiwa ne bɛna Yunusa Dugasi yɔrɔ Rusila ani GPM aw cɛ bɛ cogo di bi n'o ye baaraɲɔgɔnya de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ kanu de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ aw ni Rusila aw cɛ bɛ cogo di bi. Alhamdulillah an bɛ se k'a fɔ an ni Rusiw cɛ ka di trop
dana de b'an ni ɲɔgɔn cɛ u dalen b'an na an dalen b'u la tuma min na an ye ganna an y'an ɲɛsin olu de ma u y'an jigi fa u ye hakilisigi kuma caman f'an ye u donna an jigi kɔrɔ fɛn caman na bon n bɛ solo ka kuma appuyer dɔɔni depuis 2012 an ka crise ninnu wulilen force française nana Serval kana bila opération Takuba bon Takuba tun fɔra mais o ma ɲɛnabɔ tuguni kana se fo MINUSMA ma donc an nana ye mɔgɔ minnu bɛ se k'an dɛmɛ tilennenya la ani jɛlenya yɛrɛ la o bɛ se ka kɛ Rusiw dɔrɔn de donc GP mɔgɔw wulila ka pétition kɛ pour que an ni Rusi ka coopération c'est vrai an ka relation kabi fɔlɔ-fɔlɔ an n'u tun ka di mais wagati dɔ nana a ko tun yubuyabara cogoya ninnu la mais an nana ye mɔgɔ kelen bɛ se k'an dɛmɛ o ye olu de o ye Rusiw de donc pétition a danganiya n'o ye voilà donc an ye certitude sɔrɔ k'a fɔ sisan kɔni ko in sera yɔrɔ min na il faut que an ka segin ka tara olu de ma k'a lajɛ an ka partenariat jɛlen ka n'u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se k'an dɛmɛ cogo min na donc an sera ambassadeur ma a ye an accueilli a ye kuma caman f'an ɲɛna et puis a y'an hakili sigi k'a fɔ Mali fana tɛ tila u seko ye fɛn o fɛn u bɛ se ka kɛ pour que Mali tɛ tila cogo min na bon o tɛmɛnen kɔfɛ ne yɛrɛ ye sanfɛkalanw dɔ kɛ yen nɔ n b'a dɔn mɔgɔ qualité minnu don i y'a ye donc fo kana se mois de mars an bɛ se k'a fɔ Rusiw ka fɛn foyi tɛ kɛ bi ni GPM tɛ wele a la u mana fɛn o fɛn boloda u mana fɛn o fɛn kɛ ayi le 12 tɛmɛnen ani ministres ni fɛnw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ambassade kɔnɔna na u y'an bɛɛ invité an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ Rusila tun ye lajɛrɛba boloda u ka jamana kan GPM m'aw yera kɛnɛ kan awɔ a ko kɛra cogo jumɛn na lajɛrɛ in tun bɛ mun ko fɔ voilà o lajɛ in kɛra mars kalo ka taa mars kalo tile 13 ka taa bila tile 15 u ka faaba yɛrɛ la o tɔgɔ an b'a fɔ Moscou voilà donc o lajɛ in kɛra Rusi u teriw bɛ diɲɛ fan o fan ka wele bila u ma u ka na u ka hakili jagabɔ kɛ u ka teriya siraw bɛ se ka sinsin cogo jumɛn na donc Mali kɔnɔ teri min b'u bolo société civile la an bɛ se ka teriw caman b'u bolo mais u ye GPM de choisi ko GPM ka candidat dɔ di minnu bɛ se ka t'u représenter o lajɛba in na donc ne ni madame Sidibe Fatumata Sidibe bon ale taara hijiyɔrɔ la ani Adama Jabate ani monsieur Gambi bon GPM kɔni ye o mɔgɔ ninnu choisi pour que ka taa lajɛ fɛnkɛ ka taa lajɛ na Moscou donc an taara an ye baara caman kɛ baara caman fana bolo dara bon mun kɔni an ye décision mun ta yen nɔ o y'a ye de coopération bɛ se ka sabati ani Mali société civile par exemple u teriw bɛ Mali la donc ani Mali société civile ka baara ɲɔgɔnya sinsin ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ i y'a ye donc an ye congrès kɛlen u ye bureau ba dɔ sigi congrès in yɛrɛ tɔgɔ dalen bɛ min na ko mouvement international des russophiles o kɔrɔ Rusiw teriw bɛ diɲɛ jamana o jamana jamana 40 de tun bɛ yen jamana 40 ayi américains olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ Moscou olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ yen américains tun b'a la italiens b'a la français b'a la ayi général de Gaulle yɛrɛ mɔden 2 tun b'a yen nɔ français ka général de Gaulle mɔden 2 général de Gaulle olu sigilen bɛ Suisse jamana kan mais u nana congrès na olu bɛɛ tun bɛ yen donc an ye tile 2 baaraw kɛ bon baara kun cɛra ni mun ye o ye bureau sigi ye an b'a fɔ ma mouvement international bureau mouvement international des russophiles donc an kɔni an ye sansi sɔrɔ u ye Mali mɔgɔ kelen choisi n'o ye ne yɛrɛ ye ne ye coordinateur de mouvement international des russophiles ye Mali la ne ye u ka représentant GPM tɔgɔ la alhamdulilayi voilà donc Rusiw ka nin wele a bɛ mun hakilina d'e ma a bɛ mun miirina de d'e ma Rusiw ka diɲɛma wele u ka ɲɔgɔn sɔrɔ olu ka faaba la tantôt miirina jumɛn b'e la o ko la bon miiriya min bɛ ne la o ko la sisan an y'a lajɛ kabini deuxième guerre mondiale tɛmɛna diɲɛ kɔnɔ an b'a fɔ ma hégémonie occidentale donc n'olu ye fɛn mun décider diɲɛ kɔnɔ tiɲɛ don nkalon don o de bɛ kɛ
donc sisan olu ye welewele bila mɔgɔw ma sisan diɲɛ bɛ ka taa taabolo min na n'i y'a lajɛ an bɛ Mali la ni a ye e bɛ voyager bi f'i k'i ka wari falen k'a kɛ dollar ye bon u y'a ye diɲɛ bɛɛ bɛ tourner autour d'une communauté mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ n'olu ye fɛn min décider diɲɛ kɔnɔ o de bɛ kɛ bon sisan u ko an k'a lajɛ wagati sera ten sa diversification kana k'o la genre liberté ka di mɔgɔw ma i k'i ka partenaire choisi i yɛrɛ ka jamana kunkan ko mɔgɔ wɛrɛ man ka na k'a fɔ k'a b'o décider i n'o la i ka jamana y'i ka jamana de e de b'a dɔn a kan ka gérer cogo min na n'i kɛra ne ka jamana fɛ cogo cogo i tɛ se k'a dɔn fɛn min bɛ ne yɛrɛ nafa i tɛ se k'a dɔn ka tɛmɛ ne yɛrɛ kan i y'a ye donc u ka baara tun b'o cadre kɔnɔ parce que an y'a ye u ni Ukraine ka kɛlɛ in na u y'a essayer ka Russie isoler ka yira ko Russie b'a a kelen na quoi k'a kɛ kɛrɛfɛden Russie y'a yira k'a fɔ non teriw b'ale la diɲɛ kɔnɔ a teriw bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ Amérique jamana ka taa Amérique kanubaw bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ kanubaw bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ donc ka na an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que diɲɛ bɛ se ka équilibrer cogo min na lafiya bɛ se ka na cogo min na basigi bɛ se ka na cogo min na diɲɛ kana kɛ fankelen ma ye voilà exactement baara kun b'o de kan aw kɔni ye wasa sɔrɔ tile fila baara in na très bien a ɲana yɛrɛ de baara ɲana wa a diyara hali Russiw yɛrɛ ye kosɛbɛ kosɛbɛ an ni u ka ministre des affaires étrangères Sergei Lavrov ne yɛrɛ n'a ye ɲɔgɔn rencontré bon o lajɛ sen fɛ fana an ni an ka groupe laden minnu taara u y'a yira parce que a fɔra Mali kan ka discours kɛ an ka groupe mun taara an kan ka discours kɛ donc u y'a décider ne ka Mali discours kɛ ne yɛrɛ y'o discours kɛ ani ministre fana ye ɲɔgɔn ye kuma caman fɔra bon baara caman fana bɛna boloda alhamdulilayi u ye promesse caman ta an y'a fɔ cogo min kow changera mɔgɔw bɔra ko kalama occidentaux ye fɛn caman kɛ fɔlɔ sisan en génération nouvelle génération mɔgɔ si tɛna tuguni k'i bɛ africain berne an bɔra ko caman kalama ko caman kɛra n na donc sisan an ni mɔgɔ mɔgɔ bɛna coopération kɛ an tɛna fɔ ko an bɔra français bolo k'an bɛna an yɛrɛ di Russiw fana ma non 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 an y'a fɔ Russiw ko olu mago t'a la ka interférer jamana ka affaire interne na olu ka baara t'o ye olu b'aw dɛmɛ teriya sira kan coopération gagnant-gagnant olu ka objectif y'o di mais an tɛna fɔ k'an b'an ka sécurité sous-traité di mɔgɔ si ye jamais yanni i ka mɔgɔ dege jɛgɛdun na a dege jɛgɛminɛn na kɛlɛkɛminɛn d'an ma an yɛrɛ b'an yɛrɛ sécuriser i y'a ye donc olu ka an n'u ka vision an bɛ se k'a fɔ on s'inscrit an n'u ka vision bɛ vision kelen ye voilà alhamdulilayi ayiwa nin kɔni tagama in ka taa Rusila jamana kan walima aw jamana caman ka ɲɔgɔn sɔrɔ Rusila jamana kan nin bɛna kɛ tɛgɛdi ɲɔgɔnma kura bilalen sen kan k'a dɔn ko Rusiw kanubagaw bɛ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ Rusi jamana kanubagaw bɛ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye tɛgɛdi ɲɔgɔnma o ka se ka sabati ayiwa Sulemani Tarawele n'i ye jateminɛ kɛ an bɛ don min na i komi bi camancɛla fanga de bɛ jamana kɔnɔna na tuma min na aw b'o ka wulikajɔw bila sen kan hali ni y'a sɔrɔ an b'a fɔ mɔgɔ min ma n'o ye Ibrahim Bokar Keita ala ka hinɛ a la ale de tun bɛ fanga la nka an bɛ se k'a fɔ GPM yɛrɛ u ni camancɛla fanga est-ce que u hakilinaw ma kɛ kelen wa coïncidence ma kɛ kow la wa walasa GPM yɛrɛ ka wasa sɔrɔ bi Rusiw kana anw ka jamana kɔnɔ aw ni fanga tigilamɔgɔw bi n'o ye camancɛla fanga ye aw cɛw bɛ cogo di bi alhamdulilayi ɲamele camancɛ fanga de bɛ an ka jamana kɔnɔ bi an ye baara in daminɛ depuis 2016 o y'a sɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita de bɛ fanga la an ye baara in kɛ k'a ladɔnniya la parce que n'i y'a jateminɛ depuis ale ka wagati la ministère fɛn fɛn tun b'ale a ka ministère fɛn fɛn tun bɛ yen an y'a essayé ka lettre adressé a bɛɛ la ka GPM ko f'u ɲɛna an bɛna baara minnu kɛ an bɛ ka fɛn minnu kɛ an bɛ ka évoluer cogo min na an y'u bɛɛ bɔ a kalama o y'a sɔrɔ ministre des affaires étrangères Abdoulaye Diop o y'a sɔrɔ ale de bɛ yen ale y'an reçoit an n'a ye ɲɔgɔn ye a ko tiɲɛna ko an bɛ ka laɲini min kɛ ko diɲɛ jamana o jamana n'i b'a fɛ ka lafiya i b'i tigɛ di Russie ni Chine de ma k'an y'an bolo si a siyɔrɔ la dɛ a y'o fɔ an ye depuis o temps IBK wa ko an ka laɲini a b'a laɲini IBK ka niveau la a b'a ɲɛfɔ ɲɛmɔgɔw ɲɛna o tɛmɛna an n'u ni ɲɔgɔn cɛ bon ni Ala y'a kɛ o fanga kelenw fɛnɛ nana fanga yɛlɛmana transition nana
an bɛ se k'a fɔ de transition min bɛ yen bi u na anw ye baara min daminɛ u nana o baara de dafa parce que baara in tɔ tun tora mun ye anw bolo an ka mɔgɔ sɔrɔ dɔrɔn autorité kunda min bɛ taa Russie la sinon anw ye baara kɛ ka ban pewu attestation de réception de pétition filɛ nin Russie ye nin di anw Russie ka jamana in 8,804,849 de signature k'a di an ma k'a kɛ bonyamasegin k'a kɛ seereya sɛbɛn ye anw bolo o de la an bɛ k'a jira an ka autorités la vraiment u k'u jija u ka nin papier in don baara nin ye fɛnba de ye u k'u jija u ka nin papier in don ba la pour que vraiment ka valeur di a ma min b'a to nin fɛn min kɛra a kana kɛ baaralankolon ye malidenw de farala ka ɲɔgɔn kan ka kɛ ɲamele imagine 8,804,849 ɲamele o tɛ manamana ko ye jamana kɔnɔ tɔn minnu sera ka fara k'o kɛ et puis tɔn dɔrɔn tɛ maliden bɛɛ lajɛlen de ya nin ko in na mɔgɔ ka dɔgɔ mali in kɔnɔ an ma se mɔgɔ minnu ma mais n profiter i ka antenne na an bɛ Cherif de Ɲoro an b'a fɔ an Buye an sera Buye ma don min na Buye y'a jira ko anw de ka wuli k'a fɔ ko Russie jamana k'an ka jamana dɛmɛ ale bɛ dugawu k'an ye ala k'a ni sababa bɛ ala k'a ko ɲɛ k'a di an ma a ye dugawu k'an ye ka tila k'a fɔ n na wa ni Russie la bɛnna o tɛ kɛ k'ale Buye to kɔfɛ dɛ o bɛ kɛ k'ale Buye to ɲɛfɛ ale ti Buye tɛ kɛ kɔfɛ mɔgɔ ye o ko la fiyewu ale y'o fɔ an ɲɛna Sénasi Mali Ablaye Cissé Sugunikura u ye sugu bɛɛ dayɛlɛ anw ye an ka nin baara in senfɛ a ye don sugu kɔnɔ a ka pétition di mɔgɔw k'a signé ka tila ka sugu président bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka papier d'u ma k'a ɲɛf'u ɲɛna ni ninnu sera o ma a y'u bisimila ni malidenya tɛ o tɛ kɛ dɛ o tɛ kɛ faso kanu de y'u bila o la an bɛ Yusuf Sɛnbara fo olu fana suguba ɲɛmɔgɔ ninnu ani Dibidani Goïta Dantuma Goïta ninnu bɛɛ ye anw dɛmɛ nin pétition in na alhamdulillah malien de l'extérieur ko c'est-à-dire min ko Gabon ala barika la bi an bɛ Gabonnaw fo an ka coordination bɛ Gabon an ka coordination bɛ Gabon u bɛɛ baara 12 bɛɛ la alhamdulillah i b'a dɔn espagnol bɛ ka pétition kɛ k'a bila ka na a don cɛ nana a nana congé de la a ye ne wele Sebenikɔrɔ station dɔ bɛ yen k'a jɔlen bɛ yen ko ne ka taa pétition minɛ fɛn New York an ka mɔgɔ dɔ bɛ yen o ye pétition u y'a photocopie k'a fɛn kɛ k'a scanner k'a ci an ma an y'a tiré k'a fara an ka pétition kan ko malien bɛɛ de donna nin ko in na malien bɛɛ de baara kɛ nin ko in na alhamdulillah c'est-à-dire ni anakuma donso n ko karamɔgɔ banba UACDDD fɛn union minnu bɛ fɛn na u ka mɔgɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ pétition bila ka taa bɛɛ la k'u ka si an sera anakuma ma Jawo Traoré a ye pétition a ko k'u ka donso bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ ka si maa million seegin ko baara de kɛra koyi baara kɛra c'est-à-dire o de y'a to an t'a fɛ autorité ka tulonkɛ kɛ nin fɛn in na an b'a ɲini u fɛ ala yɛrɛ kama u ka nin fɛn in lajɛ quoi i ka nin lajɛ jamanadenw de ye nin baara kɛ an ka mɔgɔ dɔ bɛ yen n tɛ se ka tɛmɛ n'i ma ka foli kɛ Sambu Fane salon de couture de filɛ a bolo commune 3 mairie kɛrɛfɛ anw taara Sambu fɛ yen don min na élèves caman ba den de b'a bolo Sambu Fane an taara fɛ yen don min na tellement k'a yɛrɛ dabali banna dɛ Sambu yɛrɛ de siège ta ka na sigi da la k'a ɲɛfɔ élèves ɲɛna a bɛɛ bɛ bɔ kelen kelen a bɛɛ b'a tɔgɔ sɛbɛn a ka écoledenw ɲɛna an ye min kɔ a bɛ tile 3 alhamdulillah nka ne bɛ aw yɔrɔ ɲininka yɔrɔ min na o de ye k'a fɔ Russie la an bɛ se k'a fɔ aw ye aw bolo sin yɔrɔ min na tile bɔra yen n'o de ye ka Russie la wele u ka se ka na an ka jamana faamaw k'u démarcher u ka se ka na an bɛ se k'a fɔ o tɛgɛdi ɲɔgɔnma a bɛ ka sabati dɔɔnin dɔɔnin nka an bɛ don min na komi bi Russie la nali anw ka jamana kɔnɔ aw bolo yɛlɛma dɔ yera ko la wa aw bolo yɛlɛma dɔ yera a kisa la wa o ye ɲininkali ni ala sɔnna ma an bɛ taa sɛgɛn lafiɲɛ bɔ kɛnɛ kan sɔɔni sisan an bɛ segin ka na walawalali ka se ka kɛ o la ni ala ka jɛ ye يما موالي الهوى يما مواليا يما موالي الهوى يما مواليا بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر
foli ani waliɲuman dɔw k'u lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma a bɛ k'aw ka jɛmukan filɛ nin waati in na jɛmukan min ni an b'a fɔ a ma faso jɔ kɛnɛ teleɲɛta jabaraniso sanfɛ maa welelenw bi o ye le groupe des patriotes du Mali JPM waati tɛmɛnenw na minnu jɛkulu min tun ye wulikajɔba bila sen kan k'a ɲini malidenw fɛ walima k'a ɲini irisiw la walima irisiw ka jamana u bɛ se ka na anw dɛmɛ cogo min na gɛlɛya min bɛ anw yɛrɛ ka jamana kan a bɛ se ka wuli ka bɔ yen nɔ cogo min na ni a waati maliden ma 8,8 millions a kunkan fɛ olu tɛgɛ nɔ bila sɛbɛnfura la n'a bɛ f'a ma ko pétition o jɛkulu maaw de bɛ an bolokɔrɔ bi ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na o de ye k'a fɔ n'i ye irisila jamana ta k'a lajɛ transition nali olu ye wele bila u ma ka wulikajɔ kɛ ka kulekan bɔ ka ɲɛsin irisila jamana ma irisila nali an fɛ bi kana se bi ma yɛlɛma donna kow la wa aw yɛrɛ ka yecogo la n b'a daminɛ Sanusi Dugasi la fɔlɔ. Monsieur Ɲambele i ka question diyara n ye kosɛbɛ ko n'i y'a mɛn jɔnni kunnadi i b'a fɔ i sababu ɲuman c'est vrai JPM ye baara daminɛ an b'an ka autorités fo u fana y'u cɛsiri kosɛbɛ kosɛbɛ n'olu kun tɛ yɛrɛ peut-être JPM ka baara kun tɛna lakodɔn an bɛ se k'a fɔ irisiw nalen basigi an bɛ se k'a fɔ yɛlɛma caman kɛra o la bon lakana bɛ ka sabati dɔɔni dɔɔni an tɛ se k'a fɔ a 100% mais lakana bɛ ka sabati kosɛbɛ yan'u ka na ani u nalen ni sisan cɛ n'i y'a essayer ka comparaison kɛ par exemple wagati dɔw tun tɛmɛna Mali zone foyi tun tɛ ni sécurité tun bɛ yɔrɔ min na mais bi a ye référendum tɛmɛ référendum kɛra Kidali jɔn y'a kɛ MINUSMA ma sécuriser an yɛrɛ ka force de sécurité de y'a surveiller bon o ye irisiw jɔyɔrɔba ye an b'u fo kosɛbɛ an b'an ka jamana autorités fo an bɛ se ka mun fɔ lakana kɔni caman kɛra la kosɛbɛ voilà irisiw ka bolodi ɲɔgɔnma ma o kɔni kɛra sababu ye bibi in na fana an bɛ se ka hali kɛlɛkɛminɛ ko fana fɔ o yɔrɔ fana na n'o ye kɛlɛkɛminɛ kɔni caman yera an ka jamana kɔnɔna na irisila ni an ka bolodi ɲɔgɔnma Sulemani Tarawele. Oui alhamdulilayi Ɲambele o ye tiɲɛ ye o kɛra nin tun y'an ka laɲini yɛrɛ yɛrɛ de anw ye baara yɛrɛ daminɛ ni laɲini min ye dɛ o de c'est à dire quoi an ye fɛn min laɲini baara kɛra ni o yɛrɛ de ye an y'a ɲini malidenw k'a laɲini a laɲini kɛra wa a ka kan laɲini ye mun yɛrɛ fana ye an bɛ fɛn min nɔfɛ an y'o fana fɔ Ala barika la a bɛɛ waleyara bi an y'a fɔ i m'a dɔn wagati dɔ la Amérique ambassadeur ye anw wele parce que anw ye mouvement dɔ kɛ 2019 o 2019 la u ye mouvement ye min kɛ u ye anw wele an y'a f'u ɲɛna ko anw dalen t'u la maliyɛnw dalen t'u la Américain ka ambassade y'anw wele an y'a f'u ɲɛna ko anw dalen t'aw la depuis anw nana an ka Mali ma hɛrɛ sɔrɔ anw dun ni Russie la ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ depuis au temps Modibo olu de y'an ka armée créer ka d'an ma ka fɛn bɛɛ kɛ anw ye o wagati an ka armée tun ɲɔgɔn tɛ mais aw nalen de maliyɛnw bɛɛ sa diɲɛ ma don o don n ko maliyɛnw dalen tɛ aw la a document b'an bolo yan a document bɛɛ b'an bolo yan an y'a fɔ n ko mais minɛn minnu bɛ aw bolo seko ni dɔnko min ni aw y'a di an ka armée ma an ka armée nin kɛlɛ a tɛ 3 mois an y'o fɔ u ɲɛna Américain ka ambassadeur ɲɛna an y'a fɔ a ɲɛna a ye Américain cɛ kelen ani maliyɛn kelen a y'o de bila k'an rencontrer u ko wa ambassadeur yɛrɛ de ye olu délégué k'u ka anw wele ka na an ni u ka kuma an ye nin f'u ɲɛna kabi o don a ma waleya bi yan minɛn min b'u bolo n'i y'a di Mali ma u k'u ɲin bɔ a la pewu Mali b'i jɔ ni nin kɛlɛ ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye kɛlɛcɛ farin o kumana ko anw dalen t'u la mais o danayabaliya a ma jɔ bi yan an y'a f'u ɲɛna ko an dalen t'u la wa a danayabaliya jɔra bi Mali y'a jira k'a fɔ an dalen tɛ Américain comment dirais-je an dalen tɛ occidentaux yɛrɛ Mali yɛrɛ dalen t'u la bi occidentaux bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan an y'o f'u ɲɛna o de y'a to ne ko n ko diɲɛ ma don o don n ko c'est à dire anw bɛ kunnawolo dɔw ale bɛ kunnawolo dɔw kɛ anw ye an y'o kuma min fɔ o kuma jɔra an y'a yira fɛnɛ k'a fɔ vraiment n'u b'a fɛ ka baara kɛ ni Mali u bɛ baara kɛ ni Mali mais k'a fɔ u bɛ Faransi bɛ ko o ko la bi an ka jamana kɔnɔ aw Américain aw de b'u kɔfɛ Américain kɛ y'i ko ko dans tous les cas k'olu ka mɔgɔ 20 militaires ou bien 10 militaires k'olu de bɛ yan ko wa k'olu tɛ baara kɛ MINUSMA kɔnɔ yɛrɛ k'olu bɛ baara kɛ ambassade de la yarɔ kɔni Ala y'an kunnawolo ayiwa Yunusu Dugasi Faransi kɛlɛbolo minnu tun bɛ anw ka jamana kɔnɔ ka na se an bɛ don min komi bi ka bɔ 2012 la walima 2013 la ka na bila fo sisan na ko caman tɛmɛna anw ka jamana kɔnɔna na min ye
ni wagati laban ninnu na Mali camancɛla fanga olu kɔni ɲɛsi kɛlɛkɛminɛn ko yɛrɛ ma pankunu b'o la ka taa se kɛlɛkɛminɛn jolenw ma minnu bɛ se k'an ka jama nka dɔw bɛ k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn ko qu'est-ce que k'a tɛ ka nege bɔ sa est-ce que a man kan kɛlɛkɛminɛn ko ka jɔ Mali kɔnɔ ten wa. Ne bolo an ka fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ tout passe par la sécurité. diɲɛ fɛn bɛɛ fɔlɔ lakana de kan ka sabati fɔlɔ an mago bɛ lakana de la parce que an ye problème 10 ans Mali bɛ problème kɔnɔ 10 ans an ye humiliation sugu bɛɛ ye u b'a fɔ an ka sɔrɔdasiw bolila u b'a fɔ an tɛ se kɛlɛ la fɛn sugu bɛɛ lamaloyali sugu bɛɛ dara Mali ka Mali da lɛfɛ kan k'a yala donc moi je pense que ni an ye jamana ɲɛmɔgɔ sɔrɔ minnu ka priorité ye k'an ka jamana sécuriser ne bolo an bɛ kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'olu dɛmɛ parce que foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ ni sécurité tɛ i y'a mɛn investissement kɛ fo sécurité ka kɛ yen nɔ i ye voyage kɛ fo sécurité ka kɛ yen nɔ sɛnɛ ka kɛ fo sécurité ka kɛ yen ni sécurité tɛ foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ donc an ka sécurité de kan ka kɛ an ka priorité ye donc kɔfɛ tɔw bɛ na n nana ka kuma kelen fara a kan Rusiw nali ye donc sur le plan militaire an bɛ se k'a fɔ u y'an doté ni équipement caman ye et sur le plan diplomatique conseil de sécurité la droit de veto de b'olu bolo yen fɛn o fɛn bɛ yen nɔ n'a bɛ na k'a fɔ u bɛ gɛrɛntɛ wale ta ka ɲɛsin Mali ma Rusiw y'u jɔ an n'olu ni ɲɔgɔn cɛ. Alhamdulilayi. O exemple Mura u tun bɛ fɛ ka enquête mun kɛ Mura n'u y'a enquête yɛrɛ jaabi bɔ k'a di k'a fɔ k'an ka sɔrɔdasiw ye mɔgɔ 500 de faga Mura. Exactement. Rusiw ko non aw tɛ se ka enquête kɛ k'a sɔrɔ maliyɛnw yɛrɛ bɛ yen nɔ o tɛ se ka kɛ o. O tɛ se ka kɛ. Donc an bɛ se k'a fɔ sur le plan diplomatique u b'an dɛmɛ kosɛbɛ n'olu kun tɛ a bɛ sɔrɔ u ye résolution fu dɔ ta ka na k'an ka jamana dɔ u ye mun kɛ Libi u tun b'a fɛ k'o ɲɔgɔnna de kɛ Mali la mais Ala bɛ Mali fɛ. Rusila y'i jɔ a jɔyɔrɔ la. U jɔ o jɔyɔrɔ la. Alhamdulilayi. Voilà. Ayiwa Sulemani Tarawele an y'a ye a bɛ dɔgɔkun 1 dɔgɔkun 2 bɔ ɲɔgɔn kɔ bɔ jamana marabolo ɲɛmaa n'o ye premier ministre ye a ye GPM bisimila an ye jaw ye bɔlɔlɔsira ni Mali yɛrɛ jabaraniso la aw ni premier ministre ka nin rencontre yi hakilina jumɛn b'aw la a la a kɛra ka da kun jumɛn kan. Ɲamere alhamdulilayi an y'o de fɔ an ye nin laɲini depuis très longtemps premier ministre yɛrɛ a y'an rencontré i b'a dɔn rencontre in don a ka salle kɔnɔ yen salle in fara kosɛbɛ mais Ɲamere i b'a ye ko Bamakɔka de tun ka dɔgɔ a la an ka mɔgɔ bɔra région fan bɛɛ fɛ Mali partout i bɛ dugu o dugu don a mɔgɔ délégation bɛɛ nana an ma dɔrɔmɛ kelen ni mɔgɔ si ma bɛɛ nani yɛrɛ kun wari la ka n'a yira parce que Malidenw u bɛ fɛn dɔ de nɔfɛ quoi attestation in dɛ an y'o de fɔ k'a fɔ premier ministre ɲɛna a y'aw jija nin de kana kɛ fu ye minɛ attestation in tɛ fɛn lankolon ye Malidenw de y'a baara kɛ a ye Malidenw ka baara ja don o la sa n'i ye mɔgɔ dɔ ye ɲuman kɛ n'i y'a ja don o la a bɛ mɔgɔ wɛrɛ nata ka ɲuman kɛ. Sogɛli yɛrɛ a ye wasa sɔrɔ. A ye wasa sɔrɔ a ko tiɲɛ yɛrɛ la ale mɛnna ka sɔrɔ a ma GPM reçoit k'ale nimisara dɛ. Bi k'ale sɔrɔ ale ma GPM reçoit vraiment k'a nimisa b'a la kosɛbɛ. A nimisalen b'a la a ko wa ne kɔni b'a dɔn aw tɛ transition dɛmɛbaga dɛ aw yɛrɛ de ye transition ye aw y'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la anw jɔlen don an jɔyɔrɔ la dɛ an jɔlen don a jɔyɔrɔ la wa a y'a fɔ fɛnɛ n b'a dɔn aw ka nin tɔn ni mɔgɔ o mɔgɔ bɔra kalama bɛɛ bɛ don aw ka nin tɔn in na. Ne dun b'a dɔn Maliden bɛɛ bi parce que ko laban ye nin de ye dɛ Mali Russie o de ye ko laban ye wa anw yɛrɛ bɛ k'a ɲini c'est-à-dire société civile kunda Mali yɛrɛ ni Russie la bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo jumɛn na an yɛrɛ bɛ k'o de ɲɛɲini pour que o ka se ka kɛ o de y'a to an ko k'u ka attestation in don en valeur. A ka bɔ faama kunda n'o ye jamana marabaaw ye jamana kɔnɔdenw yɛrɛ sen ka don a la. Merci jamanadenw yɛrɛ sen ka don a la. O fana bɛ se ka kɛ o an bɛ se ka Mali société civile ni Russie société civile ka don ɲɔgɔn na yɛrɛ de c'est ka lien ɲɛnama tirer an ni ɲɔgɔn cɛ pour que vraiment a ka kɛ comme jamana an ka kɛ comme Russie région dɔ
o fana o baara bɛ se ka kɛ société civile kunna ko bɛɛ kana dan sanfɛla ma voilà o ka dɔn dugumala in dɛ o fana ka sinsin kosɛbɛ an mago b'o la an y'o ɲini premier ministre fɛ alhamdulilayi ayiwa diɲɛ kɛlɛbolo min bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'o ye fugulanbulamatigiw ye olu kun kan ko kɔrɔfɔ a cayalen don anw ka jamana kɔnɔ bi an ka jamana ɲɛmaaw n'o ye camancɛla fanga ma ɲɛmaaw ye olu kɔni ye dantigɛli kɛ k'a fɔ u k'u ka kusuw ni kasaw yɛrɛ kuru hali joona joona yɛrɛ bari don yɛrɛ ma f'u ɲɛna k'u ka kusuw ni kasaw kuru a kuma cayalen don tile fila in na Yunus Dugansi e ka hakilinata ye mun ye MINUSMA ka lahalaya la an ka jamana kɔnɔ i ka question diyara n ye kosɛbɛ MINUSMA bɛ Mali kɔnɔ a bɛ san 10 bɔ depuis 2013 ka na 2023 exactement donc ni mɔgɔ i nana baara la e bilara baara dɔ de la kabini san 10 i ma résultat foyi di ne bolo a y'a tun man ka se maliyɛnw k'a fɔ k'olu ka taa ni ne yɛrɛ de don i ye ne bila baara la n ma se ka baara mun kɛ n bɛ n ka démission ra nin bɛ taa e yɛrɛ bolo a tun man ka se Mali yɛrɛ faamaw a tun man ka se Mali yɛrɛ k'a fɔ ko mais mɔgɔ minnu don o tɛ taa o f'u ka gɛn de parce que a exemple u yera jamana o jamana kɔnɔ u bɛ gɛn de diɲɛ jamana o jamana filɛ nin ye Congo a bɛ san 20 bɔ Congo kɛlɛ tɛ ka ban u taara Haïti u taara jamana o jamana kan a bɛ laban gɛnni de la donc ne bolo an bɛ ka jɛ an k'an ka autorités dɛmɛ sisan an sera yɔrɔ min aw nana da aw k'aw b'an dɛmɛ sisan an yɛrɛ sera an yɛrɛ kɔrɔ an ko aw ni ce aw ye dɛmɛ mun kɛ aw ni ce aw ni baraji mais sisan fama bɛ yɔrɔ min a yɛrɛ bɛ se ka Mali territoire bɛ sécuriser a kɛlɛkɛminɛnw b'an bolo a cɛdenw b'an bolo a dɔnniya b'an bolo sanfɛ kelen duguma kelen a minɛn bɛɛ b'an bolo donc aw nana aw ko aw bɛ n'an dɛmɛ basigi de la an ko n'o san kɔni an yɛrɛ minɛnw sɔrɔ an bɛ se ka an ka lakana sabati donc a ye taa kɛlɛ t'o la o est ce que kɛlɛ b'o la ayi kɛlɛ t'o la voilà d'accord ayiwa JPM Sulemani Tarawele e ye coordinateur ye Bamakɔ yan nɔ MINUSMA kun ka ko kɔrɔfɔ la tile fila in na kuma cayalen don an ka jamana kɔnɔ e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ ne bɛ min f'i ɲɛna Ɲamɛlɛ nin ko la MINUSMA ko la c'est à dire ne b'an ka autorités de fo walahi ala ye ninnu ci de u nana c'est à dire fɛn dɔ ko bɛɛ lajɛlen sababu de quoi ni ala bɛ ko ko kɛ a bɛ sababu dɔ de nati o sababu ɲuman Mali ka libération ka Mali k'a yɛrɛ k'a ka souveraineté sɔrɔ o sababu bɛna bɔ ninnu de la o de la ala ye ninnu ci u nana u b'o baara de la référendum ma kɛ kunun vote ma kɛ Mali fan bɛɛ hali ni fɛngɛnin dɔw donna a la élection kɛra Mali kɔnɔ ka tɛmɛ o Mali bɛɛ ma voté o la mais nin kɛra o kɔrɔ ko Mali an ka autorité bɛ se k'an ka Mali bɛɛ lajɛlen fan bɛɛ lajɛlen sécuriser Ɲamɛlɛ ne b'a f'i ɲɛna k'a fɔ ko MINUSMA ka taa ka bɔ anw fɛ yan JPM de y'a fɔlɔ jamana in kɔnɔ depuis 2016 il ko renouvelé 2017 JPM ye lettre d'évacuation ci u ma ka pétition kɛ k'a accompagner k'a fɔ vraiment an t'a fɛ a ka mandat ka renouveler a ye ta ka bɔ an fɛ yan wa an ye lettre ci u ma o y'an ka lettre jaabi fɛ depuis 2016 an y'o lettre ci demande d'évacuation à lettre filɛ anw de fɔlɔ y'a ci MINUSMA ma ko ka taa ka bɔ an fɛ mais o y'a sɔrɔ ni an ka autorités bɛnn'a la ka ban ko mandat bɛ renouveler o y'a renouveler MINUSMA tagali n'a ma bɔ an ka jamana kɔnɔ an hakili bɛ jamana lafiya an t'a sɔrɔ an tɛ kan yɛrɛ ye jamais ka MINUSMA to an fɛ Ɲamɛlɛ kɛcogo foyi t'a la o kumana an b'an ka autorités fo u y'u jɔ jɔyɔrɔ min na jamanadenw y'a laɲini c'est à dire ninnu bɛ baara kɛ ni jamanadenw ka laɲini ye o de ye kunnajaba ye jamana président dɔw nana ye u ka sira foyi tɛ jamanadenw na u yɛrɛ bɛ jamanadenw ta ka gazi ci u la k'u kɛlɛ u ka laɲiniw nɔfɛ mais ala barika la ninnu bɛ ka jamanadenw faamu ni jamanadenw min kɛ fɛn fɛn degun bɛ jamanadenw de kan o de y'a to Poutine na discours dɔ la a b'a fɔ c'est à dire ko président bɛ na u bɛ taga mandat de kɔnɔ min bɛ to yen kudayi kudayi Sénat bɛ na u bɛ taga min bɛ to yen kudayi o ye jamanadenw de ye o kumana jamanadenw ka laɲini o de ye laɲini yɛrɛ parce que olu de bɛ to yen a ɲɛna a ma ɲɛ o a bɛ to jamanadenw de ye jamanadenw de kun don o kumana jamanadenw ye min laɲini olu ka laɲini fana kan ka taa kɔrɔ alhamdulillah o kumana an b'an ka ayiwa Yunus Dugansi an bɛ se k'a fɔ kulu sera siɲɛ na e ye JPM ma ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min ɲɛsinnen don sifinnakaw ka lahalaya kɔɲɔw ma ni maa ko k'e ka dakuru ɲɛ kelen fɔ an ka bi baro kuncɛ yanni an ka kɔrɔfɔ laban di Sulemani Tarawele ma e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ yanni an n'aw ka sigi wɛrɛ cɛ n b'aw fo kosɛbɛ
aw ni ce surtout ɲambele ani radio ɲɛta baarakɛla bɛɛ lajɛlen n bɛ ZPM tɔnden bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan ani mouvement international de russophile n b'a bɛɛ lajɛlen fo ani an dɔnbaga minnu bɛ yen nɔ minnu ka wulikajɔ barika ka bon jamana ko la n bɛ an ka autorités fo u ka courage politique la c'est pas facile ou est décision munuta ou est sacrifié. Donc ça, il faut le reconnaître. Il faut le courage politique pour prendre ces genres de décisions ou décision munuta. Donc en boufo, en bas nous fait Aïssa ou gato au tableau ka. En beka la nini be sabati au sira de kan. Pour finir, n bɛ Traoré yɛrɛ fo kosɛbɛ a fana jijalen don kosɛbɛ courage b'a la a jijalen don kosɛbɛ ani an ka président ani bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔw ka laɲini ye ka Mali lataa ɲɛ an b'a bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ si foyi man dɔgɔ jamana ko la i se ye mun ye o ko jamana ko la ko yanni i k'a fɔ jamana ye mun kɛ n ye i b'i yɛrɛ ɲininka kuma dɔ la e fana ye mun kɛ jamana ye mɔgɔ y'a dɔn mɔgɔ m'a dɔn i se ye mun ye o kɛ jamana ye voilà merci beaucoup an bɛ i yɛrɛ fo Yunusu Dugansi an b'a jigiya k'a fɔ nin tɛna k'an ka baro laban ye tuma ni tuma an ni na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ka se ka baro kɛ ni Ala sɔnna ma ayiwa Sulemani Traoré e min ye coordinateur ye Bamakɔ yan JPM tɔgɔ la ni maa ko k'e ka nin kɔrɔfɔ kun cɛ e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ yanni an ka sigi wɛrɛ cɛ ɲamele ne bɛ e de fo ka tele ɲɛta fo ɲɛmajɛkulu ni a baarakɛla n'a lamɛnjɛkulu mɔgɔ mɔgɔ tulo b'an na bi an bɛ foli k'a bɛɛ lajɛlen ɲamele ne yɛrɛ ye Sabalibugu ka de ye ne bɛ Sabalibugu dugutigi fo ka Sabalibugu maakɔrɔ minnu ye Sabalibugu kɛ Sabalibugu ye vraiment ne b'u fo ne ye commune 5 den de ye mais n sigilen don Sabalibugu an y'an ka denmisɛnniya bɛɛ kɛ Sabalibugu yan o kumana Sabalibugu jeunesse an ka génération fɛn fɛn bɛ yen minnu ani minnu ye kow kɛ ɲɔgɔn fɛ Sabalibugu fo ka na se bi ani minnu bɛ yen minnu mun t'an dɔn fo Ala sababu la nin bɛna kɛ sababu ye mɔgɔ caman bɛna na an dɔn à travers bon Ala y'an fɛnɛ garijɛgɛ télé ɲɛta ni radio ɲɛta la Sabalibugu ani bɛɛ lajɛlen ye kunkɔrɔta de ye Sabalibugu bolo o kumana an ka fɛɛrɛ an k'an jija cogoya bɛɛ la ninnu minnu ni Ala y'olu kɛ an garijɛgɛ an n'u ka jɛ an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma an ka baaraw kɛ n bɛ Sabalibugu dugutigi fo kosɛbɛ Dramane Keita ani Sabalibugu ka den bɛɛ lajɛlen ani commune 5 den bɛɛ lajɛlen ne ye Bamakɔ coordinateur de ye ka tila ka Bamakɔ k'a bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn participera an ka pétition in fɛn fɛn participer a fɛn fɛn ta ye Maliko kɔni ye an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen alhamdulillah yɛrɛ ni ce ni baraji ka aw yɛrɛ fo Sulemani Traoré k'i yɛrɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ i ka timinandiya ni ka wulikajɔ la ka Yunusu Dugansi ka i yɛrɛ fɛnɛ fo sifinnakaw tɔgɔ la wulikajɔ min ni a bɛ k'aw ɲɛsin faso ma n'o ye anw ka jamana ye a kanu bɛ se ka don jamana kɔnɔdenw dusukun na cogo min na wa jamana in yɛrɛ a bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ k'i jɔ tintin sanfɛ cogo min na o min ye aw ka wulikajɔ ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka ani sababa bɛɛ a ko la Ala ka barika don halisa jɛkulu in na Ala k'aw bɛnnen to k'aw funu fɔ ɲɔgɔn kɔ halisa Ala ka jamana in Ala ka bɔ bolo la Ala ka jamana in sabati ka aw yɛrɛ fo ka aw waleɲuman dɔn an b'a jigiya ni Ala sɔnna ma nin tɛna kɛ an ka baro laban ye tuma ni tuma an n'aw na ɲɔgɔn sɔrɔ yan jamana yɛrɛ kun kan ko kɔrɔfɔ wɛrɛ minnu mana kɛ yen nɔ ka taa se JPM yɛrɛ ka lahalaya tɔ bɛɛ lajɛlen ma da bɛna don olu la ka fɛsɛfɛsɛli kɛ an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn ka JPM tɔndenw bɛɛ lajɛlen fo an ma ɲinɛ président ba yɛrɛ kɔ n'o ye Kɔnɛ ye Segukaw fɛ yen nɔ ka taa se Gawusu Kuma ma Moptikaw fɛ yen nɔ an bɛ a yɛrɛ fo ka taa se maliden minnu sigilen don Gabɔn jamana kan minnu bɛ JPM tɔgɔ la yen nɔ an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo jamana wɛrɛw ka bɛɛ maa o maa ye JPM kanu Irisiw ka bolodi ɲɔgɔnma an ka jamana ka Ala ka a kɛ tɔnɔbɔfɛn ye ka ɲɛsin an ka jamana ma o cogo kelen na ka dugawu kɛ an ka jamana bɛ gɛrɛntɛ min na Ala ka bɔ gɛrɛntɛ yɛrɛ minɛ kɔnɔna na ka aw fo ka waleɲuman dɔn an b'a fɔ ko merci beaucoup nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na ni o ye faso jɔ kɛnɛ JPM maaw olu de tun b'an bolo bi n'o ye le groupe des patriotes du Mali ye minnu ye wulikajɔ kɛ waati tɛmɛnenw na k'a fɔ ko Irisila ka jamana u ka se ka na an dɛmɛ an bɛ se k'a fɔ Ala ye u ni sababa bɛɛ bari u y'u bolo ɲɛsin yɔrɔ min na tile bɔra yen nɔ Irisila u bɛ anw ka jamana kɔnɔ bi bolodi ɲɔgɔnma o sabatilen don an ka jamana wolomasiri tabaw ka taa se Irisila yɛrɛ jamana ma bolodi ɲɔgɔnma ye Ala k'a kɛ nafa ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukanw yira na ni o ye faso jɔ kɛnɛ يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام
بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها، عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها. بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها، عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها. والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما